Ka Kenya ni Mali soldasiw ka wurikajɔ ye banbagaci kɛlɛ la dɔgɔkun tɛmɛlen u ye ni maa ninnu ka waliya jugu fila bali Menaka mara ani Sikaso mara la. Ni jadi maa ninnu tun ye u ka janw dilan mun tun bɛna dankari Mali soldasiw dangayɔrɔ la Menaka fo ka taa se dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Kinya Sikaso mara la o dɔgɔtɔrɔso ani o ekɔliso ma. Ka kɔn o ɲɛ Utikalo tile 4 ka taa bila Utikalo tile 20 na Mali kɛlɛkɛcɛw ye banbagaci min taraki a ka ciya ni maa 80 ye n'o yɛrɛ sɛbɛntiyala faamaw ka ladala gafe kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛ minnu b'u bolo bi ko fosi t'u bali ka dankari ni jatigɛwale tigilama ninnu na. O siratigɛ kelen na sa chef d'état général des armées n'o ye Umar Diarra ye ani commandant opération Maliko Masawule Samake u ye taama kɛ ka se Mali sigida damadɔw kɔnɔ Segu, Sikaso, Dialasagu ani Koro walasa k'u kunnafoni jamanadenw ka lakana lahalaya ani u ka soldasiw ka baaraw taabolo la. O de sen fɛ sa a dɔnna ko jadimaw bɛ ka bɔ ni fɛɛrɛkuraw ye. O fɛɛrɛw tɛ dɔwɛrɛ ye ka don u ni musolakaw hakili cɛ k'u bila mugujugu ani malifaw doninin na k'a lase u ma u ka kin kɔnɔnaw na ani k'u kunnafoni Mali soldasiw ka taabolow la. O de sen fɛ Mali soldasi ɲɛmaw y'a ɲini u ka kɛlɛkɛcɛw fɛ k'u ka baaraw kɛ hakilisigi ani sariya kɔnɔ. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.